tɔgɔ ye Madame Jara Mariam Katikon. Wulada in na an bɛ 8e édition Olympiade Kid de la handball. Initiative bɔra ne yɛrɛ la parce que Kid athlétique ye athlétisme base de ye. Ne y'o formation kɛ depuis 2016. Maya o y'a sɔrɔ n bɛ fédération malienne d'athlétisme kɔnɔ comme hali bi n b'a kɔnɔ. Bon o kɛlen 2016 la an nana min kɛ maintenant ne ko n bɛ se an ka Mali servir ni mun ye sisan n ye formation min kɛ kɔfɛ n kana to k'o dɔ kɛ n ka centre kɔnɔ n'o ye centre omnisport de Musabugu ye. Maintenant de 2016 jusqu'à nos jours an bɛ compétition in kan. Bon salon na sini ne an y'a bila Olympiade Kid handball la parce que n taara handball fɛnɛ na fédération na n ko mun na ne tɛ se ka nin coupler du matin au soir ka handball kɛ avec les tout petits et le soir ka fermer ni Kid athlétique ye. Initiative nana tan cogo de la n y'a édition 8nan ye. Bon n bɛ ka a kɛ ni centre baden ye surtout wulada in yɛrɛ la centre omnisport de Musabugu bɛ yan. Centre omnisport de l'amitié Dumanzana bɛ yan. École so fɛnɛ b'a la école privée Sorbonne Falajɛ fɛnɛ bɛ yan. Ani centre wɛrɛw n'o ye INGS centre ye o fɛnɛ b'a kɔnɔ. I m'a ye wa. Après centre 4 5 b'a kɔnɔ. Awɔ. Bon nisɔndiya min bɛ ne yɛrɛ la nin ko la parce que chaque fois ni ne bɛ denmisɛnninw encadrer ne yɛrɛ bɛ nisɔndiya de. Ne bɛ nisɔndiya et puis an bɛ to ka découverte dɔ kɛ u ka côté la u yɛrɛ t'a dɔn bɛ fɛn min na mais au fil du temps je pense an bɛ se ka athlète ɲɛnamaw sɔrɔ au fil du temps. Avant n'Ala y'a se quoi an na n bɛ fɛ k'a agrandir et puis an kana ɲinɛ fɛnɛ ni parrain ye colonel Tunkara de ye commissaire colonel Cheikh Mamadou Cherif Tunkara depuis a bɛ Musabugu yan ale de ye ni parrain ye hali bi ale de y'a parrain kelen ye. Awɔ an b'o bonyamasegin k'o ma ani ligue président ani mɔgɔ b'anw dɛmɛ ni initiative ninnu na comme i y'a fɔ cogoya min na don nataw la n bɛ fɛ a ka taa yɔrɔ caman na Mali yɔrɔ bɛɛ la pour que denmisɛnnin fitininw ka intéresser sport la de façon générale parce que n'i ko Kid i b'a sɔrɔ a bɛɛ de b'a kɔnɔ boli b'a la pani b'a la so b'a la aw ka tila ka handball fɛnɛ fara o kan. I m'a ye wa. Je pense dans les jours à venir an bɛ fɛ a ka wara ka taa yɔrɔ caman na a kana dan yan dɔrɔn ma quoi. Awɔ et puis nin sport yɛrɛ la mɔgɔ si tɛ perdu denmisɛnnin bɛɛ bɔ ni fɛn dɔ ye a yɛrɛ bɛna ye sisan an bɛ n'o ka attestation di u ma ka chips d'u ma ka jus d'u ma ça veut dire c'est tout le monde qui gagne. Awɔ.